sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ 7 tɛmɛna ni sanga 30 ye Mali kɔnɔ. An ka foli bɛ aw ye. VOA Bambara ka tabale gosika ye nin ye VOA Afrika kunnafoni turukalaw kan. Seinabu Cero. Sɔgɔmada foli bɛ an lamɛnbaa jɛkulu bɛɛ lajɛlen ye. Aw mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ a y'aw bisimila aw ka bi jumadon janvier kalo tile 5 san 2024 tabalen kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni bakuruba minnu b'an bolo kɔrɔ bi sɔgɔmada in na o de ye ninnu ye. An b'an senfa ka taa Bobojulaso walasa k'a dɔn musow ka tɔn olu bɛ lahalaya mun na yen nɔ. Sɔni an bɛna Njayi Sanu ka fasiri sɔrɔ nin koɲɛw kan ka bɔ Bobojulaso. Diɲɛ fan wɛrɛ fɛ jihadi jɛkulu min bɛ yen nɔ État islamique ale y'a yira alamisadon k'a fɔ k'a nɔ bɛ bingani wale la min kɛra Iran tilebiyan fan fɛ n'a kɛra sababu ye arabadon ka maa 84 ka olu bɔnɛ u ni na. L'Amérique diplomasi ɲɛma Anthony Blinken ale a ka siɲɛ 4 taama boloda Proche-Orient kɔnɔ. An ka bi sɔgɔmada in na don ma welelen o ye Asitan Kone ni bɛɛ lajɛlen ko a ma ko Aisha. Maliden sifinnaka don min yɛrɛ bɛ kɛnyɛrɛye la ka ɲɛsin sumaw bayɛlɛmali ma Mali kɔnɔ. Kunnafoni bɛna kuncɛ ni aw ka sanbɛ foli dɔw lamɛnli ye ka ɲɛsin sankura ma. Ninnu de ye bakurunbaw ye. Kunnafoniya wɛrɛw bɛna fara minnu kan ni ka bɛɛ lajɛlen walawalaw ye bi jumadonya in na. A y'aw bisimila. Jihadi jɛkulu min bɛ yen nɔ État islamique ale y'a yira alamisadon k'a fɔ ko a sen bɛ bingani wale la min kɛra Iran tilebiyan fan fɛ n'a kɛra sababu ye ka maa 84 ka olu bɔnɛ u ni na. Général Kasim Suleimani ale dayɔrɔ laban kɛrɛfɛ ni ale yɛrɛ kun ye Iran finitigilakaw ka cɛbɔ ye Moyen-Orient. Kajatu Tarawele bi caman fɔ an ɲɛna kan. A fodoma 2 kɛra waati gɛlɛnba la a yɔrɔ la kabini fitinɛ daminɛ la octobre kalo tile 7 la Bani Sarala ni Hamas cɛla la ani Hamas ɲɛmɔgɔba dɔ ka fagali dugusɛjɛ la min ma sɔrɔ la bombardement senfɛ Beyrouth Liban jamana kan ne a dara Bani Sarala kun. Dansogokɛkulu État islamique ye laseli kɛ Telegram bɔlɔlɔsiraw fɛ k'a fɔ k'u ka tɔnden 2 ye u yɛrɛ fudu ni bɔmbu sirilen ye u cɛla. Jamakunbɛnba dɔ Kasim Suleimani ka kaburu kan Kerman ka taa Iran bayan fanfɛla sigidaw la jama nin tun farala ɲɔgɔn kan de yaasa ka taa tasibila kɛ ni sɔrɔdasi jalabatigi nin ye min fagara janvier kalo la san 2020 waati la l'Amérique ka gosili dɔ senfɛ Irak n'a ka fagali tasibilaw yamaruyara Iran fɛ ka da a ye jɔyɔrɔ min fa ka tɛmɛ État islamique kɛlɛliw la. Alamisadon mara ministri Amada Vahidi ye laseli kɛ agence locale ISNAF fɛ ko u ye dɔ fara lakanabolow kan u ni Afghanistan ani Pakistan dancɛw ni ɲɔgɔn cɛla la. Dansagokɛkulu ninnu bɛ ka Iran fanga kɛlen bɛ ka yɔrɔ minnu kɛ u tɛmɛsira ye ka don Iran jamana kan. A sɔgɔmada joona la agence IRNA tun ye kofɔli kɛ seere kunnafoni dɔ kan k'a fɔ ko fudun fɔlɔ kɛra cɛlamɔgɔ yɛrɛfaga su kamikaze dɔ de fɛ min sogo bɛ tigɛra fudun ni senfɛ. Sɛgɛsɛgɛliw bɛ senna yaasa ka se ka mɔgɔ filanan ni t'a ɲɛdɔn nka agence IRNA ye a fɔ ko a fɛnɛ bɔlen don cɛlamɔgɔ de fɛ. L'Amérique diplomasi ɲɛma Anthony Blinken ale bini senfa ka se Israel jamana kɔnɔ fo ka taa se arabu jamana 5 ma ale ni Cisjordanie Turquie fo ka taa se Grèce ma. A yera k'a fɔ ko ni a ka taama 4nan ye Proche-Orient kɔnɔ kabini Israel ale ni Hamas Palestine ka kɛlɛw daminɛna. Mohamed Touré bɛ o kunnafoniya walawala. Amerik jamanatigi Amerik fama dɔ min tɔgɔ ma fɔ o ye taama ni semantiya Blinken ka taama 4nan ye o mara nin na kabini Israel ka kɛlɛ daminɛna Hamas fɛ Gaza mara la nga a ma sɔn ka kunnafoni di. O laseli nin kɛra mɔgɔ 95 ni kɔ fagalen kɔ ani mɔgɔ 200 ni kɔ joginɛ Iran jamana na bingani 2 fɛ minnu kɛra révolutionnaire gardu jaratigi dɔ ka kaburu kɛrɛfɛ Tehran n'o ye Hamas dɛmɛ o ye Amerik ni Israel jaraki teliyala k'u bɛ bingani nin kɔfɛ. Washington ye ban hakilinaw ma minnu b'a jira ko jamana 2 si ka sen dɔɔni nin la. Nga Amerik fama dɔ y'a fɔ AFP ye ko gɛrɛntɛ min kɛra su tɛmɛnen na o ma laɲini n'o ye Hamas ɲɛmɔgɔ filanan ka ɲɛnamaya bɔ Beirut dugu kɔ kan o kɛra Israel ka baara ye. Sani Blinken
Blinken ka taama nin ka. Sani Blinken ka taama nin ka laseli jamana kuntigi so ka kuma lasela Matthew Miller ye siran min fɔ Moyen-Orient jamana caaman na ko Israel ni Hamas cɛ kɛlɛ a tɛ mɔgɔ si nafa ye. Jamana si tɛ o mara kɔnɔ, jamana si tɛ diɲɛ kɔnɔ k'a ye ko nin kɛlɛ nin bɛ ka juguya ka tɛmɛ a kan laban na. Miller yo muguci dɔw kɛra alamisadon sɔgɔma Iowa kalanso dɔ kɔnɔ l'Ameriki jamana kɔrɔyan fan fɛ min yɛrɛ kɛra sababu ye ka kɔlɔlɔw lase maa dɔw ma. O laseliw kɛra yen polisiw fɛ hali n'a y'a sɔrɔ u ma perepere latigɛ k'a fɔ ko tanyani walima joginniw kɛra. Mariam Tarawele bɛ o kunnafoniya lase. Jatigɛ ko foyi tɛ ka taa an ka dugudenw fan fɛ. Nin kɛra finitigi ɲɛmɔgɔ Sheriff Adam Infante ale ka laseliw ye. A ye kunnafoni minnu di a ka nin laseli senfɛ a y'a seereya k'a fɔ ko maa min ye nin gɛlɛya wale kɛ lakodɔnna u ka marabolo ɲɛmɔgɔw fɛ. Nga a m'a kanu ka kunnafoni jɔnjɔn wɛrɛ fosi di min bɛ tali kɛ nin makofɔlen tɔgɔ a jamu a n'a bɔyɔrɔ kan walima a ka kɛnɛya ko kun kan. Ameriki jamana ka kunnafoni di so caaman y'a yira k'a fɔ ko maa min ye nin karogɛlɛya wale kɛ ka taa dugudenw fan fɛ fatura k'a ye a yɛrɛ faga i n'a fɔ NBC News jabaraniso ye a seereyaw di cogo min na. Waliya in kɛra dugudennin dɔ kɔnɔ min bɛ wele ko Perry kilomɛtiri 60 ni bɔɲɔngo de bɛ ani Mɔni cɛ n'o ye a marabolo faaba ye. Finitigi jalatigiba Sherifu tun y'a lase sɔgɔmada joona fɛ nɛgɛ ɲɛ 7 tɛmɛlen kɔfɛ ni sanga 37 ye ko mɔgɔ fagala jugu dɔ yera u ka marabolo lamini fanfɛyɔrɔw la. Polisiw sera a yɔrɔ la miniti 7 u kɔfɛ. O nɔgɔnin fɛ u ka jateminɛliw y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ camanw de bɛ minnu bɛɛ lajɛlen sera ka kasara sɔrɔ a dangarilikɛla ka marifakisɛ cili kɔfɛ. An tɛ se ka kunnafoni jɔnjɔn fosi di ka ɲɛsin mɔgɔ joginnenw hakɛ ma. Wulikajɔw kɔni bɛ senna hali bi a ye min fara kan. Diɲɛ seleke 4 kɔnɔ don kɛrɛnkɛrɛnnen min ɲɛsinen don Brɛyi ma ni ale yɛrɛ ye maa minnu garisɛgɛ donnen don ɲɛfiɲɛ na olu ka kalancogoyaw ye. Ale don kɛrɛnkɛrɛnnen laɲɛnɛmayara janvier kalo tile 4. Mali la maa minnu garisɛgɛ donnen don ɲɛfiɲɛ na olu b'u wasa don ni kalancogoya in na ni u kalanden hakɛ bɛ t'i jɔ maa 104 bɔɲɔngo la. Maa minnu garisɛgɛ donnen don ɲɛfiɲɛ na olu ka kalanso dɔ kɔnɔna na an ko min ma ko Union Malienne des Aveugles n'a fɔtogo surumɔn yɛrɛ ye UMAVIE. Mariam Kuyate ale wulila ka se nin kalanso kofɔlen in na walasa k'a dɔn u ka baaraw bi kɛ kɛcogo min na. An ka fasiri lamɛn. Ne tɔgɔ ye Aminata Bokoum. Ne kun bɛ ekɔliso min na an ka dugu la Jene. Ne ma se ka kalan kɛ o. Sabula k'u tɛ se ka ne kalan ko sabula olu tɛ ne ka sɛbɛnni faamuya ne t'u ka sɛbɛnni ye n tɛ se ka kalan. Bi an bɛ don min na ko bi mun de y'a to n bɛ se ka kalan kɛ sabula n ye Braille de kalan. Donc Braille nafa ka bon. A kɔni ye ne permettre ne ka se ka n ka diplôme sɔrɔ bi. N'i ko anglais an bɛ se ka kalan kɛ écriture Braille la. N'i ko Allemagne an bɛ se ka kalan kɛ écriture Braille la. Arabu dɔrɔn tɛ se ka kalan Braille la. Nin ye maa ye Ala ye min garizigɛ ɲɛnalu jura la. Nka bi Braille kalan sababu la a bɛ sanfɛ kalanso la min bɛ wele ko université a bɛ ka master kɛ nin waati in na. O b'a yira ko nafaba de bɛ Braille la min ye ɲɛlujuratɔw ka kalankɛminɛ ye min yɛrɛ nana Mali kɔnɔ kabini san 1973 waati. Nka k'a ta o don ma kana bila bi la lakɔliden 400 ani dɔɔni olu de bɛ Braille kalan Mali kɔnɔ. Dramane Traoré ale ye Braille kalan fa ye. Braille bɛ kalan ni bolo de ye. Sɛbɛnni min don lujuratɔ mɔgɔ minnu ɲɛ tɛ ko la olu de ta don. A bɛ kalan ni bolo de ye k'a daminɛ numan bolo fɛ ka taa kini bolo fɛ. Bolo a baara bɛɛ bɛ kɛ ni bolo 2 de ye. Bolo kini bolo n'o ye index droit o b'a kalan. Bolo dɔ in n'o ye index gauche o b'a suit. Maintenant a kalan baara min don a bɛ dege i n'a fɔ tɔw. Mais a bɛ dege ni minɛn mun ye o b'o fɔ ma ko tablette, poinçon ani feuille Braille. Point 6 de b'a la ni n ko k'o détail bɛ fɔ sisan a bɛ gɛlɛya dɔɔni mais a y'a bila kunna k'a fɔ sɛbɛnni min kɔni don lujuratɔw ka sɛbɛnni de don o de y'a kɛcogo ye. An ka dɔn k'a fɔ kalan o de bɛ adamaden ka dɔnniya wara. O kama Braille sigila sen kan yaasa lujuratɔw olu kana se ka to dibi la. Nka gɛlɛyaba de bɛ a sɔrɔli la Mali kɔnɔ. Aji Bari ka fɔ la ɲɛna lujuratɔw ka ciden Mali wasabulon kɔnɔ. Braille la gɛlɛya minnu bɛ a la o ye a sɛbɛnnikɛminɛnw sɔrɔli ka d'a kan olu bɛ bɔ farajɛla de. O kɛrɛfɛ fana gɛlɛya wɛrɛ minnu bɛ yen c'est que Mali bibliothèque si kɔnɔ i tɛ taa livre sɔrɔ yen en Braille. Donc san 50 an ka école existence kɔfɛ a sera sababu ye o ka yɛlɛma maliyɛnw yɛrɛ ka Mali autorités ka o problème ta bara le corps ka livre dilanyɔrɔ caya Braille la ka bila Mali écoleso bɛɛ la ka bila bibliothèque bɛɛ la jasa denmisɛnnin fɛn fɛn hali n'i mana Bamako forcément i ye kalanso minnu fɔ n'i ma taa i ka se k'i ka école kalan kɛ k'i to i sigiyɔrɔ la a dɔ fana gɛlɛya dɔ ye mun ye o ye maître minnu
bɛ bɔ Mali ekɔlisow la donc u bɔ kuma o si tɛ braille dɔn ni minnu nana an ka ekɔliso de la an b'olu former braille la donc normalement état kan ka fɛɛrɛ dɔ bila sen kan pour que o maîtres ka se ka braille dege ka m'u ka formation initiale la. Bi janvier kalo tile 4 o ye braille tɔgɔladon ye diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. O siratigɛ la Union Malienne des Aveugles ale y'a ka welewelekan da n'o ye ka braille sɛbɛnliw ko o dilan ka caya ni ko o jɛnsɛn Mali lakɔliso bɛɛ lajɛlen na. Sabula braille o tɛ kalan lujuratɔw dɔrɔn fɛ ka da a nafa kan. Mariam Kuyati ka laselikan don ka bɔ Bamako, VOA Bambara tɔgɔ la. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako, Mali la. Asitan Kone n'u b'a wele Aisha, ale ye maliden sifinnaka ye min bɛ kɛnyɛrɛye kɛ n'a ka baara ɲɛsinen don sɛnɛkɛfɛnw olu bayɛlɛmali ma ale ni k'u feere. O baarada in tɔgɔ ko Lakota. Aisha Kone bɛ fara Mali jiralikɛlaw kan Dakar jiralikɛnɛba min bɛ wele ko FIDAC n'o ye Foire Internationale de Dakar ye n'a b'a siɲɛ ta ko 31 na. Bi a ka baarada in ka sɔn a sera ka baara di sifinnaka 8 ma Mali kɔnɔ. A bɛ Nama Jara ka ɲininkaliw jaabi an ka lasigiden don ka bɔ Dakar. An k'u lamɛn. Aisha Kone, i ni ɲantuma. Nse somɔgɔw. Mun kelen de kosɔn i ko Lakota ani mun de ye Lakota ye? Mun na ne ko ko Lakota? Lakota ne mɔkɛ de tun bɛ wele ko Lakota. Ne mɔkɛ surnom de tun ye Lakota ye parce que a ye baara caman kɛ Mali ye. Donc a ye jɔyɔrɔ caman fa ne yɛrɛ fana ka éducation kɔnɔna la. Donc ce qui fait que ne Lakota marqué dans la parce que là moi j'étais passionnée de la transformation agroalimentaire depuis denmisɛnniya la. Donc ale de ne a kun bɛ ne corriger kojugu yala ni fɛnw na parce que ne tun bɛ taa famille voisine na ka taga ɲamaku dilan ka taa feere suguw la donc du coup a kun tɛ sɔn o ma kuma lasurunyala n ka rêve réaliser yɛrɛ o de la n y'a da la ko Lakota. Lakota o y'an ka produit marqué de. O tɛmɛnen kɔfɛ i bɛ fɛn minnu bayɛlɛma i bɛ se k'olu fana ɲɛfɔ an ye. Ne bɛ fɛn minnu bayɛlɛma o ye an ka yiriden kɛnɛw ye ani an ka yiriw n'a bɛ wele ko nanfɛ ka olu kɛ fɛn suguya wɛrɛ ye an fɛ yen n'o ye jus de fruits ye ka sɔrɔ conservateur ma k'a la colorant ma k'a la ne bɛ olu kɛ en même temps ne bɛ tisane dilan ne dɔw ko infusion cɛw ta ani musow ta ka mun ka ɲi bunadamadenw ka kɛnɛya sabatili ma donc ne bɛ olu de kɛ. A bɛ minnu bayɛlɛma sɛnɛkɛfɛnw dɔrɔn de don wa walima kungo kɔnɔ jiriw de don nabu tigɛ ka na k'u bayɛlɛma? Sɛnɛkɛfɛnw de don ani kungo kɔnɔ yiriw fana b'a la. Kungo kɔnɔ yiriw an bɛ olu ni sɛnɛkɛfɛnw ni ɲagami k'olu kɛ infusion ye mais sɛnɛkɛfɛnw yɛrɛ olu de bɛ kɛ nanfɛnw ani jus ye ani denmisɛnninw ka complément alimentaire ka dɔ fara denmisɛnninw ka fanga kan u ka dumunikɛta kan olu ye sɛnɛkɛfɛnw ye. Dumunifɛnw dɔrɔn de don wa walima mun ta b'a la mun bɛ kɛ mɔgɔ farisogo la? Ne ka produit an bɛ don min na ko bi sisan dumuniw dɔrɔn de don fɔlɔ mais don n'a nataw la projet wɛrɛw bɛ yen minnu fana bɛ transformation kɔnɔ an ka se ka minnu fana valoriser. Sisan a ka feere in kɔnɔna na u bɛ a ka sannikɛlaw bolo cogo jumɛn na n'o y'a ka client ye? Alhamdulilayi an bɛ dugu caman na bi min tɛ Mali yɛrɛ dɔrɔn ye an bɛ Mali kɔ kan n'o y'an kɛrɛfɛ jamanaw ye an bɛ yen komi n'a fɔ an yɛrɛ bɛ yɔrɔ min sisan o ye Dakar dugu kɔnɔna ye an bɛ Abidjan an bɛ Guinée an bɛ Burkina an ka produit bɛ France fɛnɛ ne bɛ se ka Ala fo de ka Ala barika da ne ka client alhamdulila u nisɔndiyalen don n ka baara kɔnɔna na wa u bɛ baara courage don ne yɛrɛ la sabula u mana ne ka fɛn produit ta u bɛ tila ka segin ka na ne jaabi mun ye o ye jaabi ye jaabi min bɛ ne yɛrɛ nisɔndiya min bɛ ne yɛrɛ fɛnɛ encourager ka dɔ fara cɛsiri kan ani timinadiya kan. I ka baara in kɔnɔna na i kelen de b'a kɛ walima i ni mɔgɔ wɛrɛw de b'a kɛ? Ayi n kelen t'a kɛ Mali kɔnɔna na ne mɔgɔ wɛrɛw b'a kɛ nka ni n bɔra ka taga dugu wɛrɛ la i n'a fɔ an filɛ de Dakar yan sisan n bɛ se ka n balima dɔw bɛ gɛrɛ n na an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Aw mɔgɔ hakɛ joli de bɛ baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ Mali kɔnɔna na? An bɛ don min na i ko bi an bɛ mɔgɔ 8 bɔɲɔgɔnko la. Sisan a ka baara in kɔnɔna na
a bɛ participer mun ye sifinakaw ka baarako ye ani Mali marabagaw cɛla bɛ cogo jumɛn na? Bon an bɛ wagati min na sisan an bɛ an timinadiyalen don sifinakaw ka tagaɲɛ sabatili la sabula ni sifinakaw ye ɲɛ sɔrɔ jamana o bɛ yiriwa. Bon an ni Mali marabagaw bɛ ɲɔgɔn bolo cogo min na bon an kɔni ma dɛmɛ sɔrɔ fɔlɔ n'u sera ka an dɛmɛ k'an ka cakɛda la yiriwa o ka d'an ye kosɛbɛ. A ser'u ma wa? Bon an kɔni b'a ɲini sabula n'i kɛra bolola baarakɛla ye bamananw ko sigi tɛ mɔgɔ sɔn mɔgɔ si t'i to so kɔnɔ ko fɛn bɛ na d'i ma i sigilen i bɛ wuli de i b'a ɲini n'i wulila k'a ɲini a ka ca Ala fɛ Ala bɛ sagaba don kow la. I bɛ foire kɛnɛ kan yan n'o ye FIDAK a siɲɛ 31 na ye i ni minnu nana ka na jirali kɛnɛ in kan a bɛ Sénégalais bolo cogo jumɛn na? Ne bɛ Sénégalais bolo u bolo fila la n bɛ se k'o fɔ alhamdulila n'i y'a ye san o san an bɛ na an bɛ kariya ka na standi sara wariba la ka na an sigi seke Sénégalais kelen k'an minɛ u bolo fila la k'an ka produit minɛ u bolo fila la o ye avantage ba ye anw bolo Sénégali jamana kɔnɔ yan nɔ. A ka baara in kɔnɔna na i bɛ se ka i da don gɛlɛya minnu b'a kɔnɔ? A gɛlɛya a tɛ se ka fɔ ka ban n'i ko i ka baara kɛ n'i ko i ka nɔgɔya kɛ i ko i bɛ sɔn gɛlɛya de fɛnɛ ma an ka baara gɛlɛya hali k'a dan ka se ka jamanadenw ani jamana africains yɛrɛ population africaine la sensibiliser ka consommation locale kɛ a ma nɔgɔn koyi a ma nɔgɔn parce que mɔgɔw degelen don produit importés la ka se k'a fɔ ko fɛn bɛ k'an yɛrɛ fɛ jamana kɔnɔ ko an k'a dun ka mɔgɔw la sensibiliser o ye gɛlɛya dɔ ye ka ɲini ka financement fɛnɛ sɔrɔ k'i ka cakɛda la taa ɲɛ o fɛnɛ ye gɛlɛya belebele ye an bolo donc baara in a gɛlɛya a tɛ se ka fɔ ka ban n'an ko an b'an da dɔ la an bɛ dɔ de fɔ an bɛ dɔ to yen. Aisha Kone i ni ce. Nse. Nin tun ye Aisha Kone ye lakota baarada ɲɛmɔgɔ don a ɲiningara Nama Jara fɛ an ka lasigiden don ka bɔ Dakar. Bobo Julaso u ka ca musolakaw la minnu bɛ don kulu kɔnɔna na an ko min ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la bamanankan na ko tɔn. Nin tɔn ninnu yelen tɛ ni ɲɛɲuman ye sigidalamaw fɛ ka d'a kan i b'a ye k'a fɔ gorobinɛbaw ta yɔrɔ don ale ni bazɛnrisibaw olu bɛ don ka taa yen nɔ ni ka musakaw tiɲɛ walasa ka nin tɔnko in kunkun n'a ɲɛɲɛ dɔn an ka Njayi Sanu ka nin fasiri in lamɛn ka bɔ Bobo Julaso. Tɔnsigi kɛra laada ye Bobo Julaso musolakanw fɛ lamusa sibiri karidon o kɛra musow ka bɔ joona ka segi sulonw ye ni denkuli tɛ ni kɔɲɔya tɛ i bi taga sɔrɔ anniversaire lu tɔn o ye furu dagakolo ci anw fɛ. N ka muso ni tɔn sigi can na a ti bɛn ara ye n'a ko a bɛ taa fanga na a b'a fɔ an ka furu de wuli soit i bɛ tɔn fɛ ou bien i bɛ ne fɛ. Bolifɛn lalagabaga Isiyaka Wataraka ni Miriya Kani a n'a kun fɔ anw ye. O ti hakili di ɲɔgɔn ma o bɛ kuma ni minnu fɔ ɲɔgɔn ye o bɛ ɲɔgɔn suruku taama o bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ. I n'a fɔ ale cɛ caman bannen lo a ma bi o muso ka ye tɔn kɛnɛ kan pewu. An donna Bobo sugu fiyɛra an tulo fara kumakan na Idrissa Traoré ye jagokɛla ye. N y'a fɔ n ka madame ye a kana intéressé tɔnko yɛrɛ la parce que a tɛ bɛ dɔra débira fana nana kɛ u ka asiriya ka ca kojugu. Dɔw fana ka ko ye taara tɔn yɔrɔ min se tɛ min ye o bɛ na ta o kɛta ale fɛ kɛnɛ kan nin bɛ maa bila ko caman na Abdul Razak kɔni fɛ. Muso dɔ yɛrɛ bɛ bɔ tu don joona n'a fɔra ko furumuso a kan ka bɔ ka taa janjuba ka yɔrɔ la d'ici 22 heures b'a sɔrɔ a tulu kɔnɔ a ma ye. Fan don maquillage kelisɔn ni ale ni bazɛn kalanban don o ɲɔgɔn da ale ko nura b'a ye n'a ka cɛ ka ko ma ye fanga lɔ a bɛna kamele ye a la kɛnɛ ma min bɛ se k'a d'a ma. Ala n'a musaka caman muso dɔw y'o sen bɔ tɔnko ra i n'a fɔ Adisa Kasamba. Sisan ka tɔn tuma bɛɛ u bɛ san ka wuli bɔ jeliw bɛ sɔn n'a bɛ taa koko yɛrɛ dumuni wari n'a ye degun na a ka gɛlɛn a ka di n ka don a la mɛ wale tɛ. Kama sɔrɔ tɔn tɛ bi ko ye Fatu Ture ye maakɔrɔba san 70 ni kɔ ye a n'a farafansiya aw ye ko bi tile taalo tiɲɛna an y'a sɔrɔ a duga dara janjoba bɛ kɛ ka taa u ka so kɔfɛ. Fɔlɔ tɔnsigiw tun bɛ kɛ ka ladilikan ɲumanw di ɲɔgɔn ma mɛ sisan tɔn ni wari t'i fɛ ni ɲɛmɔgɔ cɛ ɲɛnama t'i fɛ i tɛ se ka tɔn sigi ko a ka 20 kɛ sanga wuli ye o ti muso furu ni danbe ye dɛ fɔlɔ kɔɲɔmusow bɛ don bi kɔɲɔmusow bɛ don na minuit 1 heure minnu fana bɛ bɔ fitiri kan u ka taama daminɛ u bɛ tugu ele kɔ kɛ dɔw yɛrɛ bamuso n'a fakɛ m'a lɔn ni bana min ye a bɛ taa se cɛso la dɔrɔn o bana bɛ wuli a kɔni b'an sɛgɛnna bi na jinɛw le o dugumafɛnw a bɛɛ kɔni baara.
tɔn sigiko ɲuman maa ɲɛ kan ka bɔ a fɛ. An y'o sɔrɔ fan VIP jɛkulu la ka bɔ sarafalaw kin na. An taara bɛn u ka ɲɔgɔn yelo ma min ye araba ye. Nunu ka tɔn sigi ne tɛ wariko dɔrɔn kan ko ye. Hakilina falenw b'a kɔnɔ. U ka ɲɛmaa ti sanu ye ɲɛfɔli kɛ an ye. U ka kow tagabolo. An bɛ cotisation kɛ ka se ka an bolola baaraw yɛlɛma tan dɔ kɛ komi a sumala kɛ a n'a tigɛtigɛ ninnu lani ko fana bɛ mɔgɔ fɛ an b'a filɛ feerenikɛ wari in yɛrɛ kɔnɔna na anw bɛ se ka joli fara ɲɔgɔn kan ka se ka tigilamɔgɔ dɛmɛ a ka problème kɔnɔna na. Maa baden le nafa sɔrɔ tɔn sigira Bobo Dulaso i n'a fɔ Bibata Sanu min ye faro feerebaga ye. Ne y'a cɛ 20,000 ka ye n y'a ta ka jago fana kɛ n'a ye ka ye dɔw ta wariw ka ca o dɔw yɛrɛ y'a ta ka moto san n'a ye ka ye muso dɛmɛ i bɛ se ka i den école sara n'a ye. An ka baro tagabolo bɛɛ na Bintu Diarama o min ye tɛmɛbaga ye ni jagokɛla lo a fana n'a ta seri ɲɔgɔnya an ye. An ye mɔgɔ 50 le daga wuli tɔn na donc ni ko bɛ sisan a bɛ 1,200 le bɔ 1,000 bolomafara ye dumuni wari 200 ye donc mɔgɔ 50 i bɛ 250,000 le ta ne kɔni ta ta furuminɛnw ne y'o le san n'a ye. Cɛ bɛɛ banni tɛ muso ka tɔn sigi ma an mɔcɛ filan min ye Adama Jinko ye ale ye Bobo Kobida baarakɛla kɔrɔ ye a y'a ka ladilikan lasi a ko fɛn belebele le bɛ musow bolo ale fɛ minɛcogo wɛrɛ kan ka sɔrɔ an ka tɔn tagaboro ra walisa ka nafa don anw yɛrɛ ra ani an ka jamana na. Tɔndenw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka projet monter ka se ka juru yɛrɛ sɔrɔ ka baara kɛ n'a ye tɔndenw bɛ yiriwa o bɛ se fana ka jamana yɛrɛ dɛmɛ ka tɔn sigi ka taa kɛ janjoba dɔ ni malo zamɛ dumu ye i bɛ jateminɛ ni furu ka bɛ kɛ bi furu nafolo ye 2,000 minɛnkolon sɔngɔ 20,000 mais min bɛ taga don furu yɛrɛ ka koɲɛw na a bɛ taa miliyɔn na. Tiɲɛni lo tuma min na kɔɲɔmuso bɛ bɔra 1h-2h i b'a kɔlɔsi o furu laban a tɛ laban n'o tɛ nin muso ka kɛ ɲɔgɔn kan ka kɛ cin kelen kɔnɔ walima ka kɛ dugu kɔnɔ a bɛ muso yiriwa. O b'a yira k'a fɔ ko tɔn ye fɛn belebele le ye min bɛ musow bolo n'a tagabolo yɛlɛmana n'a bɛ se tugu ka segin kɔ walisa an ka hɛrɛw sɔrɔ. Njɛ Sanu Bobo Dulaso VOA Banbara tɔgɔ ra. An ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniyaw lamɛn Siyaka Tarawele fan fɛ. Farafina sirantolontan cɛ kɔrɔbalenw ka ɲɔgɔn kunbɛba min kɛnɛ bɛna sigi Côte d'Ivoire kaw fɛ yen ni janvier kalo tile 13 na ta ka taa bila février kalo na ta tile 11 Coupe d'Afrique des Nations ko don a labɛnniw hukumu kɔnɔ Mali bɛ Guinée Bissau bisimila badenya sirantolontan ɲɔgɔndan dɔ la. A bolodalen do ka bila sibiri janvier kalo tile 6 la stade du 26 mars la Bamako ni nɛgɛ 19 dana gosira a ɲɔgɔndan bɛ daminɛ badenya ɲɔgɔndan laban do Mali bɛna min tan ka sɔrɔ ka Côte d'Ivoire sira ta janvier kalo tile 11 na ta san 2024 na Mali ni Guinée Bissau ka badenya sirantolontan ɲɔgɔndan bɛna kɛ chiflɛ belebele ye n'i b'a dɔn ko Côte d'Ivoire jatigi ni Guinée Bissau de bɛna CAN kurulum karili ɲɔgɔndan tan janvier kalo tile 13 na ta o de la a ɲɔgɔndan nafan ka bon kosɛbɛ wa jamana fila ninnu ma minnu bɛna u niyɔrɔ ta kani kɛnɛ kan Mali forobatɔn degeli karamɔgɔ Eric Sekou Shell ka cɛden caman bɛ Bamakɔ kabini décembre kalo tɛmɛnen tile 27 Mali ni Guinée Bissau ka badenya senatolontan ɲɔgɔndan in bɛ ka labɛn kosɛbɛ Mali senatolontan fédération fan fɛ kabini décembre kalo tɛmɛnen tile 19 a ye biyew sɔngɔw fɔ VVIP n'o ye maaba kulu fɔlɔ ye mɔgɔ kelen o mɔgɔ kelen don sara sefa wari 20,000 billet VIP n'o ye maaba kulu filanan ye mɔgɔ kelen o mɔgɔ kelen o don sara sefa wari 10,000 chaise zone A ex orange mɔgɔ kelen o mɔgɔ kelen don sara sefa wari 2,000 chaise zone B ex bleu mɔgɔ kelen o mɔgɔ kelen don sara sefa wari 1,000 chaise gradin o don sara mɔgɔ kelen o mɔgɔ kelen sefa wari 200. Mali ni Guinée Bissau ka badenya ɲɔgɔndan in bɛna kɛ sababu ye ni samata sɛgɛw supporters bɛna ta k'an bɛ di sirantolɔntanaw ma yanni u ka Côte d'Ivoire sira ta hali n'a y'a sɔrɔ maliden caman de bɛna ye senkɔrɔmadonoli la Côte d'Ivoire kɛnɛ kan. Mali farikolo ɲɛnajɛ minisiriso bɛna taa ni supporters mɔgɔ 1000 bɔɲɔngo ye Côte d'Ivoire kɛnɛ kan o sen tɛ malidenw na minnu bɛna taa n'u yɛrɛ ye ka da kan sirantolɔntan ka d'u ye fo k'a fɔ a to ten a ka ja a bɛ ka tan Côte d'Ivoire jamana kan min ni Mali bɛ dancɛ bɔ. VOA Banbara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Tarawele kala seli don.
waati sera ka maliden dɔw lamɛn hamina ni jɔrɔnako min mana kɛ u la walima ni sanbɛ foli bɛ minnu bolo ka kɛ ni sankura daminɛ ye. Salam alaikum fura bamara lamɛnbagaw n'a baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ne ye Ibrahim Kulubali ka bɔ Mali la kɛrɛnkɛrɛnnenya Kati an bɛ fɔlɔ ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen an b'o di fura baarakɛlaw ma fɔlɔ minnu tɛ sɔn sɔrɔ ni juru tɛ an bɛ kunnafoni jɛlen ɲuman sɔrɔ a sababu ye fura bamara baarakɛlaw de ye foli bɛ fɔlɔ Modibo Dambele Mohamed Tiro Chef Tiro Tanti Kɛjɔ Tarawele Tanti Mariam Tarawele fo ka se Tanti Mariam Kuyate Tanti Zenab Tiro ka se Gers Atino à tous les membres du VOA Bambara a bɛ bɛɛ lajɛlen fo an ma ɲinɛ mɔgɔ si kɔ kunnafoni dilaw n'a ɲinibagaw n'a jɛnsɛnbagaw a bɛɛ lajɛlen n'an bɔra an bɛ dugawu kɛ Ba Maliba ye sankura min an bɛna don o kɔnɔna na yarabi Ala k'o kɛ Mali ka san ye Ala k'o kɛ jadi jugu kɛlɛ min bɛ jamana in kɔnɔ yarabi Ala ka taa n'a ye ka bɔ jamana in da la an b'o ɲini Ala fɛ vraiment VOA a y'an bɔ dibi caman de la ne yɛrɛ kɔni depuis 2018 jusqu'à san ne bɛ VOA lamɛn vraiment an bɔra an bɛ dugawu kɛ malidenw ye an bɛɛ lajɛlen minnu bɛ jamana kɔnɔ minnu bɛ jamana kɔ kan Ala ka sababu ɲuman bɛn ani kile Ala ka jigin bɛɛ lajɛlen dusukun na Ala ka jigin bɛɛ lajɛlen dusukun na Ala ka la paix na Mali kɔnɔ. VOA Bamara mɔgɔw aw salam alaikum kɔri baasi t'a la a ka baarakɛla cɛman n'a musoman an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen Mamadu Sangare de don ka bɔ Panunkɔ Joyila an ka cercle ye Joyila mais nin waati an sigilen don Bamakɔ Bankɔni Janginɛbugu la an bɛ VOA Bamara lamɛn don o don an b'a fɔ Ala k'an ka sanw caya Ala ka san wɛrɛ sanyɛlɛma jira an na an wɛrɛ minɛli jira an na yarabi Ala ka an ka sanw caya o k'a sɔrɔ a bɛ ka mɔgɔw la kunnafoni kɛnɛya ni hɛrɛ ni baden kɔnɔ bon ne kɔni hakilina ye min ye Maliko la o ye kurantigɛko ye kurantigɛko a kɛlen don k'an bɛɛ degun ne yɛrɛ ye père ye n ka teleso bɛ Arazɛli la mais a kan ka faamu ni hakili ye quoi n'i ye kurantigɛko jateminɛ a kɛlen don ka mɔgɔw sɛgɛn mais kojugu Mali ko i b'a kojugu mana ɲɔgɔn sɔrɔ i la min ka gɛlɛn i b'olu de ɲɛnabɔ quoi a bɛ i n'a fɔ bamananw b'a fɔ cogo min na tasuma fagala mago tɛ ci sanuman na a mana ji min sɔrɔ o de ka tasuma faga donc an ka kuranko in faamu ni hakili ye dɔw bɛ centre kɔnɔna la sisan Moti ni fɛnkɛ ninnu na ka taa n'a fɔra olu dɔw ɲɛna ko ka Mali kuran bɛɛ d'u ma mais marifakisɛ ni fagajugu min bɛ ka k'u la k'o ka continuer u bɛ jɛn kuran kɔ pour que marifakisɛ ka bɔ u ka dɔn ni ko ɲɔgɔn sɔrɔ la i bɛ juguman de bɔ yen fɔlɔ ne kɔni fɛ kɛlɛ min bɛ sen na o ka gɛlɛn ni kuranko in ye fɔlɔ quoi ni kɛlɛ banna sisan hakilisigi bɛ na basigi bɛ na donc a bɛ se ka kuranko ɲini na mɔgɔ bɛ kuran na dɛ mɔgɔ mago bɛ kuran na mais ko dɔ ka fisa ni ko dɔ ye quoi. mi VOA Afrique lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo ne tɔgɔ Karim Konare mi bɔ Jɛdugu Toro dɔ commune na Nsiala sigiyɔrɔ bɛnnen don Bamakɔ Kuluba ma ne bɛ welewelema da min kɛ ka ɲɛsin jamana marabagaw ma o ye sirako de ka bɔ Kati Darali la ka taa Kati Falajɛ sira tiɲɛnen don a sira tiɲɛnen don tiɲɛ vraiment an bɛ don min na ko bi sira in tiɲɛnen don donc n b'a ɲini jamana marabagaw fɛ n'u bɛ se ka o kɔfilɛ Falajɛ sira la a mana se ka kɛ gɛtɔrɔn a kana se ka kɛ gɛtɔrɔn mais ni sirababilenni ɲuman bɛ sɔrɔ ka di an ma pour que an ka tagani ka se k'o fana ka nɔgɔya. aw fana n'a y'a sɔrɔ cikan b'aw bolo ka lase a bɛ se k'olu bɛɛ lajɛlen ci an ka WhatsApp nɛgɛjuru sira mun na o de ye 01 20 24 30 47 16 aw ka kuma daminɛtɔ aw kana ɲinɛ k'aw tɔgɔ n'aw sigiyɔrɔw fɔ fɔlɔ n'a y'a sɔrɔ aw ye musolaka walima pogotigini a kana ye k'aw fana ka cikanw lasɔrɔ 001 20 24 30 47 16. nin bɛ dan sigi an ka bi jumadon tabalen kunnafoni kɛnɛ la min yɛrɛ kɔfɛ dɔgɔkun sɛgɛnnafiɲɛbɔw bɛ na waleya Dadi Balawe ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la aw tulo bɛ Seinabu Ciro de la tɛnɛndon sɔgɔma ni waati kelen in na ni Ala sɔnna ma aw ni Mariam Kuyate bɛ na ɲɔgɔn lasɔrɔ aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔ olu fɔli na sira la ɲɛn'o cɛ an bɛ k'an bɛɛ boloda ni aw ye dɔgɔkun sɛgɛnnafiɲɛbɔ kɛko ɲuman Ala k'o di aw ni anw bɛɛ lajɛlen ma aw k'an bɛɛ.
sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ 7 tɛmɛna ni sanga 30 ye Mali kɔnɔ. An ka foli bɛ aw ye. VOA Bambara ka tabale gosika ye nin ye VOA Afrika kunnafoni turukalaw kan. Seinabu Cero. Sɔgɔmada foli bɛ an lamɛnbaajɛkulu bɛɛ lajɛlen ye aw mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ. A y'aw bisimila aw ka bi jumadon janvier kalo tile 5 san 2024 tabalen kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni bakuruba minnu b'an bolo kɔrɔ bi sɔgɔmada in na o de ye ninnu ye. An b'an senfa ka taa Bobo Julaso walasa k'a dɔn musow ka tɔn olu bɛ lahalaya mun na yen nɔ. Sɔni an bɛna Njayi Sanu ka fasiri sɔrɔ nin koɲɛw kan ka bɔ Bobo Julaso. Diɲɛ fan wɛrɛ fɛ jihadi jɛkulu min bɛ yen nɔ État islamique ale y'a yira alamisadon k'a fɔ k'a nɔ bɛ bingani wale la min kɛra Iran tilebiyan fan fɛ n'a kɛra sababu ye arabadon ka maa 84 ka olu bɔnɛ u ni na. L'Amérique diplomasi ɲɛma Anthony Blinken ale a ka siɲɛ 4 taama boloda Proche-Orient kɔnɔ. An ka bi sɔgɔmada in na don ma welelen o ye Asitan Kone ni bɛɛ lajɛlen ko a ma ko Aisha. Maliden sifinnaka don min yɛrɛ bɛ kɛnyɛrɛye la ka ɲɛsin sumaw bayɛlɛmali ma Mali kɔnɔ. Kunnafoni bɛna kuncɛ ni aw ka sanbɛ foli dɔw lamɛnli ye ka ɲɛsin sankura ma. Ninnu de ye bakurunbaw ye. Kunnafoniya wɛrɛw bɛna fara minnu kan ni ka bɛɛ lajɛlen walawalaw ye bi jumadonya in na. A y'aw bisimila. Jihadi jɛkulu min bɛ yen nɔ État islamique ale y'a yira alamisadon k'a fɔ ko a sen bɛ bingani wale la min kɛra Iran tilebiyan fan fɛ n'a kɛra sababu ye ka maa 84 ka olu bɔnɛ u ni na. Général Kasim Suleimani ale dayɔrɔ laban kɛrɛfɛ ni ale yɛrɛ kun ye Iran finitigilakaw ka cɛbɔ ye Moyen-Orient. Kajatu Tarawele bi caman fɔ an ɲɛna kan. A foroman 2 kɛra waati gɛlɛnba la a yɔrɔ la kabini fitinɛ daminɛ la octobre kalo tile 7 la Bani Sarala ni Hamas cɛla la ani Hamas ɲɛmɔgɔba dɔ ka fagali dugusɛjɛ la min ma sɔrɔ la bombardement senfɛ Beirut Liban jamana kan ne a dara Bani Sarala kun. Dansogokɛkulu État islamique ye laseli kɛ telegram bɔlɔlɔsiraw fɛ k'a fɔ k'u ka tɔnden 2 ye u yɛrɛ furu ne bɔmbu sirilen ye u cɛla. Jamakunbɛnba dɔ Kasim Suleimani ka kaburu kan Kerman ka taa Iran bayan fanfɛla sigidaw la jama nin tun farala ɲɔgɔn kan de yaasa ka taa tasibila kɛ ni sɔrɔdasi jalabatigi nin ye min fagara janvier kalo la san 2020 waati la l'Amérique ka gosili dɔ senfɛ Irak n'a ka fagali tasibilaw yamaruyara Iran fɛ ka da a ye jɔyɔrɔ min fa ka tɛmɛ État islamique kɛlɛliw la. Alamisadon mara ministri Amada Vahidi ye laseli kɛ agence locale ISNAF fɛ ko u ye dɔ fara lakanabolow kan u ni Afghanistan ani Pakistan dancɛw ni ɲɔgɔn cɛla la. Dansagokɛkulu ninnu bɛ ka Iran fanga kɛlen bɛ ka yɔrɔ minnu kɛ u tɛmɛsira ye ka don Iran jamana kan. A sɔgɔmada joona la agence IRNA tun ye kofɔli kɛ seere kunnafoni dɔ kan k'a fɔ ko fudun fɔlɔ kɛra cɛlamɔgɔ yɛrɛfaga su kamikaze dɔ de fɛ min sogo bɛ tigɛra fudun ni senfɛ. Sɛgɛsɛgɛliw bɛ senna yaasa ka se ka mɔgɔ filanan ni t'a ɲɛdɔn nka agence IRNA ye a fɔ ko a fɛnɛ bɔlen don cɛlamɔgɔ de fɛ. L'Amérique diplomasi ɲɛma Anthony Blinken ale bini senfa ka se Israel jamana kɔnɔ fo ka taa se arabu jamana 5 ma ale ni Cisjordanie Turquie fo ka taa se Grèce ma. A yera k'a fɔ ko ni a ka taama 4nan ye Proche-Orient kɔnɔ kabini Israel ale ni Hamas Palestine ka kɛlɛw daminɛna. Mohamed Touré bɛ o kunnafoniya walawala. Amérique jamanatigi Amérique fama dɔ min tɔgɔ ma fɔ o ye taama ni sɛmantiya Blinken ka taama 4nan ye o mara nin na kabini Israel ka kɛlɛ daminɛna Hamas fɛ Gaza